tani wolonfila tala gosira Bamako ana laminina ani Mali chamacha fanfela la abevewa ka kunafoni turukalaw de kan kalame ka bovewa soba konna na Washington DC Kadiatou Traoré anga kene sigilen ni flanie amena au kunafoni minute bi saba na tan nun konna na aywa kunafoni sabatelun chama wala awye anga bi munu mena na wala ulu kuma ba ulu flanie nunu amena kuma lakana tabolo ka Mali jamana konna na era la ka foko binkera nara lakana kela udaga yoro doka atara fali mo lakana kela sabaka fagalila aywa kata Mali chamacha fanfela fenena bintara ke dugu doka awa kata bayangara ko fe fanfela la mo do fene fakara ula awa fena ayira la ka fo dogo mobili do bayangara fanfela la eno kado ka sigida la eno o fene wulikura ne dogo lawi amena kuma udu bela jelinka kafara o lakana ko kafara o kan awa Sergei Lavrov nale risuka ko kanko kotigi ministry na atamara kata Malila akumana kunungu kafara lakana demenka aya yira ka foko irisela bina demengoro chama feneke Mali jamana ye awa ukmaka munu na temena Malidenw ka haklina ute kelenye uduka amena udu fene la seluke awiye ayira la fene ka fo bamanchi koro no lu nge marfata ka fo kubu ka yere ma khornyata nu tekedu bengafe mi natara lawolia Algérie jamana kan olu farale me ɲɔgɔn kan biton sigi bakene kan Kidal u bena taa mun de kuma fɔ yen nɔ u ni ɲɔgɔn cɛ o fɛnɛ laseliw bɛ an bolo ka lase aw ma ninnu de bena na fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw ka Mali ani duniya fɛnɛ kɔnɔna na ka walawala aw ye sisan ɲanzan kɔfɛ an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ ɲanzan. Wa anga foli be an lamɛbaga bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ y'aw ni cɛw ka kulomajɔ la ayiwa aw kulo be Kadiatou Traoré de kumakan na nin ye Malikura jɛmukan kɛnɛ de sigilen ka bɔ VOA soba kɔnɔna na Washington DC an be studio 6nan kɔnɔna na ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye kunungo tarata wula la président Joe Biden kumana a ka baara latɛmɛlenw ana u latɛmɛcogoyaw kan jamana kunkow belebelebaw a y'olu fɛnɛ fɔ wasadenw ɲɛna bɛnbaliya be wasaden minnu ni ɲɔgɔn cɛla la na a kɛlen bɛ ko gɛlɛnba ye an bɛ waati min na ko bi awa a ye i sara directement na jamanadenw na kuma caman kan awa funtɛni min bɛ l'Amérique ni Chine jamana ni ɲɔgɔn cɛla la ani Ukraine kɛlɛ ayiwa olu de ye kungobaw ye bi l'Amérique jamana bolila la a kumana olu kan awa olu bɛna latigɛ cogoya jumɛn ninnu na VOA ka laselikɛla Cindy Sen n'ale tun bɛ wasablon kɔnɔna na kuma ninnu latɛmɛ wagati la an ka ale ka lakali lamɛn lakali ninnu u bayɛlɛmali kɛra Mohamed Touré fɛ bamanankan na an ka lamɛn. Mr. Speaker, the President of the United States. Jamanatigi Joe Biden ye kuma ta lajɛba dɔ la Congrès la tarata don wula fɛ jamana cogoya kan gɛlɛyaw ni Chinois jamana cɛ o kɛra sababu ye ka Chinois jamana ka kɔlɔsili ballon dɔ min tun bɛ siga la o ye sariyatigɛlaw ni Amérique jamanadenw gansan bɛɛ hakili sama ka sɔrɔ a ma ballon nin ko fɔ kɛrɛnkɛrɛnya la Biden y'a ɲini ka Amérique jamanadenw hakili sigi ka sɔrɔ a bɛ nin ci ka nin ci Chinois jamana ma. Joe Biden. I'm committed to work with China where we can advance American interests and benefit the world, but make no mistake about it. Ne cɛsirilen don ka baara kɛ ni Chinois ye yɔrɔ min na a bɛ se ka Amérique nafa ɲɛ ani ka diɲɛ nafa nka aw kana fili i n'a fɔ an y'a jira cogo min na dɔgɔkun tɛmɛnen na ni Chine ye anw ka yɛrɛma hɔrɔnya bila farati la an bɛna wale kɛ walasa k'an ka jamana lakana an y'o kɛ sibiridon Amérique kɛlɛcɛ pankuru dɔw ye ballon nin bila fiɲɛ na Atlantique kɔgɔji sanfɛ Caroline woroduguyanfan kɔgɔjida la Chinois jamana ye Amerika ballon nin cili wele ko min tɛ bɛn ani ko a kɛra ka tɛmɛ a dan kan. Républicains dɔw ye Biden kɔrɔfɔ k'a sababu kɛ a ma yamaruya di ballon nin ka bin ka kɔn o ɲɛ k'a to jamana kɔnɔ n'a sɔrɔ u bɛ jɔyɔrɔ gɛlɛn ɲini Chinois jamana kan Michael Kugelman Wilson Center la ale y'o fɔ. So he was not taking a forceful hawkish position. He was leaving open some space. Olasa an tun tɛ jɔyɔrɔba ta min bɛ kɛ ni wuluwulu ye a tun bɛ kɛ ka yɔrɔ dɔ to dawululen ye bɛnkan kama wa tiɲɛna ni hakilina na Congrès mɔgɔw minnu tun b'a fɛ ka jɔyɔrɔ gɛlɛnba sɔrɔ olu tun tɛna wasa sɔrɔ a ye min fɔ bi su na.
Risi jamana ka kɛlɛ min kɛra ni Ukraine o fana jirala Biden ka jamukan na. Amerika ye dɔrɔmɛ miliyari 27 ni kɔ bila lakana dɛmɛni na Ukraine jamana na. Biden ko Risi jamanatigi Vladimir Putin ka bingani min kɛra a san kelen ye nin ye. O kɛra kɔrɔbɔli ye Amerika ye min tɛmɛ. Biden ka kuma na. We united NATO. We built a global coalition. We stood against Putin's aggression. An ye farajɛ setigi finitigi jɛkulu n'o ye OTAN fara ɲɔgɔn kan ka diɲɛ jɛkulu dɔ sigi sen kan. An jɔlen tora Putin ka bengani kama. An jɔlen tora ni Ukraine jamanadenw ye. Bi su nin na an farala ɲɔgɔn kan tugun ni Ukraine jamana lasigiden ye Amerika. A tɛ a ka jamana dɔrɔn de jira nka a bɛ k'a ka mɔgɔw ka jagɛlɛya jira. Républicain dɔw ye sigasiga kɛ sɔrɔdasi dɛmɛni na Ukraine jamana na nka o ma kɛ tuma min na républicain minnu tun bɛ o wasabulon la n'o o tɔn ɲɛmɔgɔ Kevin McCarthy n'a y'a jira ko u bɛ Biden ka kuma dɛmɛ kosɛbɛ. I have to say, I saw a lot more support coming from the Republican side of the aisle when he was. Nka k'an k'a fɔ n'a ye ko dɛmɛ caman wɛrɛ bɛ bɔ républicain fan fɛ n'o ye siraba ye n'a tun bɛ kɛ kumana Ukraine kan kɛrɛnkɛrɛnya la nin waati nin na n'a y'a fɔ ko an bɛ a kɔnɔ waati jan kɔnɔ nin ye fɛn ye ko anw ye républicain parti ka kɔsegin mɛn kɛrɛnkɛrɛnya la k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli gansan tun bɛ kɛ Ukraine jamana na ka fara Ukraine kɛlɛ kan ani kun yɛlɛma Asie fan na min bolodara kabini tuma jan jamanatigi Biden bɛ ka Amerika jamanatigi dɔ ka taama fɔlɔ kɛ Sahara woroduguyan fan fɛ kabini san 2015 la. Ayiwa ka tɛmɛ ne nin ye kunungo tarata don na février kalo tile 7 san 2023 wulanɛgɛ ɲɛ 17 waati la bin taara kɛ lakanakɛlaw dagayɔrɔ ka nara cɛ marifatigi mototigi dɔw fɛ a taara falen lakanakɛla 3 bɔnɛni la u nin na Modibo Keita ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ nara bi ɲɛfɔli kɛ an ye a kan. Nara marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnyala nara faba yɛrɛ kɔnɔna na ka kɛ ni kunu tarata don février kalo tile 7 san 2023 nɛgɛ kaɲa 17 seli u bamatiwale kɛbaw maa damadɔ moto sanfɛ u nana bi poste de contrôle min bɛ nara bɔda la ɲɔnɔ sira kan a kɛra sababu ye ka wulumasiri taba maa 3 faga kɛrɛnkɛrɛnyala polisi lakaw ka maa 2 ale ni gendarme 1 o sangani bɛɛ lajɛlen na nara wulumasiri tabaw ka wulikajɔ bonyana kosɛbɛ lɛrɛ kelen darawiliw kɔfɛ u sera k'u tɛgɛ da bamatiwale kɛba maa 4 kan ni ka u ka bolimafɛnw fana minɛ u la an bɛ waati minɛ ko bi basigi sigira kana nara dugu kɔnɔna na Modibo Keita VOA Bambara ka bɔ nara ka fara nin kan tɛnɛndon na cɛ marifatigi minnu ma lakodɔn taara bi dukɔnbo dugu kan ka taa kilo 10 ani banangɛra ni ɲɔgɔn cɛla la mɔgɔ 2 bɔnɛna u nin na a sen fɛ awa ka fara u fana kan dɔgɔjɔ mobili dɔ wulikura kunun o fana kunun tarata la kuna ani tori ni ɲɔgɔn cɛla la an ka Tijani Wederago VOA Bambara ka laselikɛla ka bɔ Koro ni Bankasi lamɛn a kan. Nin dangarwale nin bɛɛ lajɛlen kɛra kunungo tarata février kalo tile 7 san 2023 dugu nan b'a wele ko Dukunbo n'o ni Bayingara yɛrɛ tɛ tɛmɛ kilomètre 10 bɔ ɲɔgɔn kɔ kunun wulanɛgɛ ɲɛ 16 waati kunu marifatigi dɔw kɔni nan bɛ dangari kɛ ka ɲɛsin donso kɔni ye waati jan kɛ ka mugu ci ɲɔgɔn na Mali finitigilaka minnu dagalen bɛ Bajangara dugu kɔnɔ olu kɔni kɛlen ka kunnafoni sɔrɔ u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka nin yɔrɔ in sɛgɛrɛ nka u nana sɔrɔ dangarwale tigilamaw olu kɔni ye 5 don fiɲɛ na nka u ka nin dangara in kɔnɔna na u ye maa 2 bɔnɛ u nin na ni ka maa 7 jogi Mali finitigilakaw kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka ninnu nɔ minɛ ka kunnafoni jɔnjɔn ma se ka sɔrɔ lakanabaliya Bankasi mara kɔnɔna na kunungo tarata dɔgɔjɔ mobili dɔw kɔni wulekira ko na ale ni tori cɛ nin kunnafoni kɔni sɛbɛntiyara tori komini ɲɛmɔgɔ dɔw fɛ a y'a yira k'a fɔ ko maa hakɛ min kun bɛ nin taama mobili kɔnɔna na o kɔni ma se ka lakodɔn wa an bɛ don min na i n'a fɔ sisan kunnafoni jɔnjɔn u ma se ka sɔrɔ nin maa wuli kelen ninnu kan nin waati laban ninnu kɔni na lakanabaliya kɔni ɲɔgɔn ɲɛnen don Bankasi mara kɔnɔna na wa a kɛn bɛ sababu ye maa caman bɛ k'u ka sigiyɔrɔ bila ne ka na Bankasi fan fɛ lakana ɲini na Tijani Wederago VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bajangara mara kɔnɔna na.
fara lakana dɛmɛw kan Mali jɛɲɔgɔn risila ye boloda ka alkama angɛrɛw ani tajiw ani fɛn caman wɛrɛw di Mali jamana ma ni laseli ninnu kɛra Sergei Lavrov n'ale ye Rusi ka kɔkanko kotigi ye a ka taama senfɛ Bamakɔ danfara bɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ a ka kumakanw ni ɲɔgɔn cɛla la Mariam Kuyate ale ye dɔw kumakanw ta an ka u lamɛn. Layidu caman minnu bɛ Mali nafasɔrɔ siraw yiriwa olu kɔni kumaw fɔla kunu Rusikaw ka minisiri fɛ a ka kunnafoni di kɛnɛ kan Burahima Sulo ni ale yɛrɛ ye kɔkan kunnafonidilaw ka lasigiden ye Mali kɔnɔ ale kɔni sigalen bɛ ni layidukan ninnu na ka d'a kan ko kɛlɛ bɛ Rusi jamana kɔnɔ. Est-ce que Russie bɛ se ka Mali dɛmɛ économiquement sur le plan économique ne dalen t'a la parce que Russie yɛrɛ bɛ bi bi n'a bɛ yɔrɔ min na a bɛ kɛlɛ dɔ de la mais kɔni bɛ se ka possibilité ba di Mali ma parce que conseil de sécurité membre permanent dɔw ye donc droit de veto b'u bolo donc a bɛ se ka kɛ Mali tɛ se ka sanctionner économiquement mais an tɛ se ka ɲinɛ fana k'a fɔ ko Russie kɔni bɛ ka Mali dɛmɛ armement ko in na donc o kɔni ye vraiment fɛnba ye Mali ma. Kureshi Sise ale fɛnɛ ye kunnafoni dila ye kunnafoni di sɛbɛn min bɛ wele ko Mali Tribune a ka fɔla ko Mali ni Rusi ka nin tɛgɛ di ɲɔgɔn ma tɛ bila ko ye ko ni jigiya ninnu tun bɛ yen a mɛnna. Promesse minnu taara promesse ɲumanw don kɔni kumana domaines bɛɛ lajɛlen kan kuma kɔni fɔra a tɔ ye baara kɛli ye sinon ni kɔni histoire de ɲininka histoire fɛn minnu tɛmɛna a b'a yira k'a fɔ Mali filɛ dynamique mun na an delila ka tɛmɛ ni dynamique sira fɛ indépendance wagatiw ni dynamique kelenw de tun bɛ yen ani Faransi ka fara ani Europe ka fara an ka bolo de Russie ma 1960 ka n'a bila fo 70 ninnu na ni ko cogoya kelen de don mais a si ma to a m'an bali ka segin an ka réalité géopolitique n'an ka réalité géostratégique ma anw ni Russie cɛ ka jan cogo min na Russie kɛli an ka partenaire stratégique ye bon an bɛ histoire kɔnɔ. Mali ni Russie ko ni jamana fila bɛɛ mako bɛ ɲɔgɔn na baaraɲɔgɔnya sira fɛ o de ye Abdul Sogodogo ka hakilina ye ɲininikɛla don lakana bunakun kan. Donc n b'a miiri k'a fɔ ko Mali ni Russie u b'u bolo dilan ɲɔgɔn ma de u ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ u ka kɛlɛw la Mali bɛ kɛlɛ dɔ kɔnɔ Russie yɛrɛ fana bɛ kɛlɛ dɔ kɔnɔ Mali ka kɛlɛ in tɛ sɔrɔdasi kɛlɛ dɔrɔn ye kɛlɛ in ye fantanya fana kɛlɛ ye kɛlɛ in ye kalanbaliya kɛlɛ ye kɛlɛ in ye jamana yɛrɛ yiriwali kɛlɛ u ye bɛnkanw sɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛkɛminɛnko la a bɛ se ka kɛ u bɛ bɛn fɛn wɛrɛ la n'o bɛnna fɛn wɛrɛ la foyi t'u bali k'o kɛ parce que diɲɛ sariyabaw yɛrɛ jɛlen n'o ye. Mali ni Rusi ka nin jɛɲɔgɔnya okumu kɔnɔ min ye jamanakuntigi ye colonel Assimi Goïta ale kɔni ye bonyamasegi kɛ Rusikaw ka ministre ye n'o ye Sergei Lavrov ye a ye jɔnjɔn di a ma min bɛ wele ko commandeur de l'ordre national du Mali à titre étranger walasa a ka se ka taa o yira a ka jamana na o siratigɛ la colonel Assimi Goïta ale fɛnɛ kɔnɔlen don Rusikaw fɛ yen nɔ lajɛrɛ dɔ kɛnɛ kan mun kan ka kɛ Rusi ani Afrique jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ juwe kalo kɔnɔ san 2023 Mariam Kuyate Bamako VOA Bambara. Kemana ni yɔrɔ mɛn tɛ kena minnu fɔ kɔni fɔ musa ye bisa ka y'a juru fɔ kɔnɔ bɛɛ kuma dɛ VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Yan segini kana nga studio wɔrɔnan kɔnɔna la VOA Sowa la Washington DC kulo bɛ Kɛtu Tarawele de kumakan na nin waati in na sanni an ka don kunnafoni kun filanan kɔnɔna la ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔrɔ an na nin waati in na ayiwa an bɛ se k'a f'u ɲɛna u bɛ se k'an sɔrɔ Bamakɔkaw n'a lamini na a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 kan Wagadugukaw fɛ yen nɔ Burkina Faso faaba kɔnɔna la a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 Ntomi ani 4 kan Abidjankaw fɛ yen Côte d'Ivoire faaba kɔnɔna na an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan Gawo
Bamakɔ an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 106.1 kan Tumutu an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 93.3 kan Koro Baɲangara an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 93.2 kan sanfɛ ne minnu fana bɛ fɛ ka sɔgɔ an na nin waati in na an ka sanfɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ a bɛ se k'an sɔrɔ www.bewabambara.com walima a b'an sɔrɔ an ka page kan Facebook Instagram ani YouTube kan nin waati in na ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye Bamanci marifatigi kɔrɔw kulu bɛ tɔnsigi bala Kidal mara la mun de la u ye nin kɛnɛba in sigi Nasira ani Al Husseini Alaji n'olu ye VOA Bambara ka laselikɛlaw ye ka bɔ kɔrɔn fɛ olu bɛ kuma an ye a kan an ka lamɛn faraɲɔgɔn kai mun bɛ ka kɛ balontan terrain na min tɔgɔdalen do Manodayak la sɛgɛsɛgɛlikɛla caman ka fɔ la a bɛna dɔ fara kulu marifatigiw ka fanga kan ndi yehiya tandina n'ale ye kunnafonidila ye a b'a hakilina d'an ma MNLA ni a ye a ka porte-parole b'a bolo Ayise ya porte-parole b'a bolo Emma porte-parole b'a bolo donc o bɛɛ la u ye porte-parole kelen ta min ye Sema ta ye hali n'a ye dɔ fɔ i b'a sɔrɔ mouvement ninnu bɛ kan wɛrɛ fɔ voilà donc sisan bɛɛ farala ɲɔgɔn kan o b'a kɛ non seulement a bɛ baara nɔgɔya olu bolo parce que u na kan min fɔ kan kelen dɔrɔn de caman ka faamuyali la faraɲɔgɔnkan in bɛ se ka yɛlɛma don Alger bɛnkan sɛbɛn la Ali India ale ye sɛbɛnnikɛla ye o y'a hakilina ye ne hakilina u y'a ye Alger bɛnkan sɛbɛn jɔra fɛn tɛ ka kɔ la a fɛn caman tɛ ka sira ta u y'a ye k'u fanga dɔgɔyara u y'a ye fana k'u bɛ farati la u kan ka fɛn kɛ mun bɛ fanga d'u ma u y'a faamuya fana ko fanga in tɛ sɔrɔ f'u ka kɛ kan kelen ka kɛ jɛkulu kelen faraɲɔgɔnkan in bɛ kɛ waati min Mali ni kuru marifatigiw bɛ ɲɔgɔn samasamali la sigikafɔ kan min bɛ Alger bɛnkan sɛbɛn kɔfɔ Sema y'a laɲini ko ɲɔgɔn ye ka kɛ yɔrɔ wɛrɛ mun tɛ Mali ye Mali gouvernement ma sɔn o ko ma yehiya tandina ni ale ye kunnafonidila ye ko ni ɲɔgɔn ye tɛ se ka kɛ yɔrɔ wɛrɛ ni Mali tɛ ka sabu kɛ Mali ni Sema tɛ kɛlɛ la o tɛ se ka kɛ o déjà olu ye nɔ da papier kan k'a fɔ ko u sɔnna Mali ye o kɛ n'u ma ɲɔgɔn faamu u kan ka sigi o jamana kelen dɔ kɔnɔ ka kuma sisan médiateur bɛ aw mana médiateur wele yɔrɔ o yɔrɔ a kɛra Segu ye a kɛra Tombouctou a kɛra Kidal o olu aw ni gouvernement bɛ se ka kuma mais pourquoi ka bɔ Mali kɔnɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛ o kɔni Mali tɛna sɔn a man ka sɔn yɛrɛ parce que olu yɛrɛ man ka o hakili yɛrɛ ci kulu marifatigiw ka fara ɲɔgɔn kan in yehiya tanina ka fɔ la a bɛ se ka fɛn caman nɔgɔya DDR la mun ye démobilisation désarmement ani réintégration la n'a ye insertion nin ta mɔgɔ hakɛ min minnu kan ka taa Sema ye n'u ko k'u b'a diviser alors que en réalité k'a fɔ entité bɛɛ ka mɔgɔ hakɛ de di mais sisan n'u bɛɛ kɛra kulu kelen o b'a nɔgɔya olu bolo ni Al Husseini Alhaji ka laseli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnni di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la Mohamed Touré ale ni Dr Ali Tunkara n'ale bɛ baara kɛ Centre d'études stratégiques et sécuritaires du Sahel la ye hakilinaw ta Bamanci marifatigi kɔrɔ ninnu minnu ye bolonɔ bila Alger bɛnkan gafe la ka tɔnsigi nin kan an ka u ka masala lamɛn yaro ni ye jamakulu banbagati kɔrɔw ta kɛrɛnkɛrɛnyala min kun wulila Mali kuran fan fɛ k'a fɔ k'u b'a fɛ ka u yɛrɛ ta ka bɔ Mali jamana la ko ni jamana ye u tɛgɛ bila kɛlɛban sɛbɛn dɔ la san 2015 nka u ka ye cogo la o san 2015 ni bi cɛ ko kɛlɛban sɛbɛn n'o y'a corps pour la paix et la réconciliation ka fan caman bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnyala fan kelenw i n'a fɔ Mamukilen Kuro ka dɔn sɔrɔsiw ka tɔn kɔnɔ walima u ka baarakɛ da dɔw yiriwaw ye fo ka taa se ko région la sigidaw la olu ka ɲɛmɔgɔw ka sigi ni kalafiliw ye olu n'a ɲɔgɔnna caman bɛnkan sɛbɛn kɔnɔ k'olu ma lawaleya walima ko hali ni a lawaleyali daminɛna k'a tɛ se minnu waleyala la o tɛ ma soni fa o kama u y'u ka nisɔngoya yira u b'a fɛ ka ɲɔgɔn dalajɛ kura ye mun kosɔn u bɛ se ka ni kura don u ka kɛlɛ la ka se ka kɛ tɔnbakulu ye marifa tɔnbakuluba dɔ ye ka se ka o ko da jamana la dɔ nataw walima kalo nataw la a bɛ se k'u ka ɲɔgɔn lajɛ bila o minɛn de kɔnɔna la min kɛlen bɛ ka jamanadenw lajɔrɔ ani fanga yɛrɛ maa dɔ o ye
cidenya min daminɛna kɔrɔyan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnna mɛnaka ni kidal marala n'o ye jesim jadi jikolu min be o ɲɛmɔgɔ dɔ yad agali wa bɛɛ dun b'a dɔn k'a ye ɲɔgɔn kɛ ni dugudenw ye ani marifa jɛkulu kɔrɔ maaw dɔ minnu y'u bolo nɔ bila bɛnkan sɛbɛn kan u ni mali fanga cɛla kidal mara kɔnɔ e hakilina ye jumɛn n'a fɔra k'a yira ni yɔrɔ na man ka bali mɔgɔ la o fana kɔfɛ ni k'i bɛ kuma lɔnni ka ye cogo yɛrɛ la a ka gɛlɛ k'i bɛ se k'a fɔ ko danfara bɛ bi yɛrɛ gali ka tɔn n'o groupe de soutien l'islamo musulman minnu bɛ ka kɛlɛ kɛ silamɛya lafasali tɔgɔ la walima u bɛ ka kɛlɛ kɛ silamɛya birifini kɔrɔ ani kulu marifatigi kɔrɔw n'olu ye ex-rébellion ye danfara a ka gɛlɛ ka se ka danfara don u ni ɲɔgɔn cɛ sabu a yɛrɛ k'a fɔ kuma ni kuma yɛrɛ gali ka cɛdenw ka baara dɔw bɛ yen jamana kɔnɔna walima jamana finitigi kɔnɔna fo ka taa se sigida yɔrɔ dɔ maaw ma o baara ninnu senfɛ i b'a ye kuma dɔw la jamakulu marifatigiw fɛ sɔrɔ a caman na kɔrɔni dɔgɔw don i b'a sɔrɔ dɔgɔnin bɛ yari fɛ a kɔrɔkɛ bɛ sema mɔgɔw fɛ walima a bɛ plateforme la o kɛlen sababu ye bi i tɛ se k'a fɔ i bɛ danfara dɔn n'i ma siran kuma ɲa yɛrɛ gali ni ka cɛdenw ni maa minnu tun bɛ tɔnnatɔ minnu ka laɲini fɔlɔ kun ye u b'a fɔ k'u yɛrɛ ta ka bɔ mali la o bɛ faamu ni yɔrɔ in na fo ka taa se fana yadi ye maa min ni a sɔnni ka jan a y'a ye sisan nin yɔrɔ kɔfɛla ninnu na min ye état islamique ye kuma caman na a bɛ kɛ dankari ale ka cɛdenw na a mako bɛ bi ka se ka jamakulu marifatigi kɔrɔw n'o ye sema mɔgɔw ye u ka se ka sɛngɛma tintin mun kosɔn n'a ni état islamique sahara bɛ ka cɛdenw karila ɲɔgɔn na a ka se ka se sɔrɔ u kan maa caman fana b'a ka nin tɛmɛli kirali mɛnna ka bila o kadiri kɔnɔna la. Ali Hussein Alaji ale bɛna kuma an ye nafolokunba dɔ suɲɛli la Jingare Ber misiri n'o ye tumutu misiri belebeleba dɔ ye o kɔnɔna la kan an ka lamɛn. Nin ko kelen do dabalibanko ye ka sabu kɛ nin ta siɲɛ fɔlɔ ye Tombouctou misiriba n'o ye Jingare Ber ye u ka wari maralen mun bɛ di juma o juma silamɛw fɛ o ka suɲɛ nka zen nata bɛ sɔn ka miliyɔn caman bɔ maa mun taara ni wari ye a tigi y'a don bɔrɛ fitini dɔ kɔnɔ min kun bilalen do misiri kɔnɔna la Alpha Mahaman ale ye misiri kɔlɔsiba dɔ ye a ko kɛra cogo jumɛn an k'a lamɛn. A ye sachet dɔ ta jaja a taara magasin fana la an ka magasin sabanan a y'o kari o magasin ni an ka caisse b'a la o caisse ni an ka jeton min bɛ sɔrɔ juma o juma o b'a la donc a ye sachet min ta ne hakili la ne m'a ye dɛ ne hakili la a ye an ka wari bɛɛ dɔ a la mais a ye jeton dɔɔni tɔ an y'o jate an y'a sɔrɔ ko o ye 7,000 ani 700 ani dɔrɔmɛ 10 ani 4. Jateminaw y'a yira k'a fɔ maa min ye nin kɛwale in kɛ a tigi bɛ yɔrɔ in dɔn kosɛbɛ barisa nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye ka nin ko kɛ wa wari yɛrɛ dogolen do yɔrɔ min na bɛɛ t'a yɔrɔ dɔn. Bon an bɛ se ka fɔ mɔgɔ do min bɛ an ka fɛnw contrôler parce que misiri ka bɔ mɔgɔ dɔnna la cogo cogo an hakili la a tigi nana seliko de la mais an tɛ se ka fɔ ko ni nana suɲɛli de kama donc caisse fana réalité a ye kalo caman de kɛ jeton bɛ dɔ a la. Nin suɲɛli in kɔfɛ misiri kɔlɔsibaw ye fɛɛrɛ mun latigɛ Alpha Mahaman b'o ɲɛfɔ an ye. An ye disposition min ta parce que depuis fɔlɔfɔlɔ an ye kilew kɛ yɔrɔ bɛɛ la hali sisan an bɛ taa an ka ministres ɲini pour renforcer ka yɔrɔw renforcer kosɛbɛ sisan pour que n'a nana a kana se ka don wɛrɛ min tɔgɔ tɛ fɔ. Hakili jiginna nin y'a siɲɛ 4 ye san 1 kɔnɔna la misiri wari maralen ka suɲɛ nka zen nata ka ca kosɛbɛ ka sabu kɛ kalo caman ka wari maralen de taara zɔnw fɛ. Ni Alusein Alhaji ka laseli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou. Siri Banbancikɔrɔw ka yɔrɔ minɛlen lakanakɛlaw minnu bɛ o yɔrɔ kɔnɔna la yen nɔ n'u bɛ wele ko banfilajɛtigiw olu ye wele bila arabadon na duniya dɛmɛbagakulu caman ma k'u ka mara ko ka bolomadɛmɛ kɛ ka bila ka taa u ka jamana kan ko nɔtɛ ko yaasa ko mɔgɔ minnu ne dugukolo yɛrɛ kasara binna u kan ka u to sow kɔnɔ n'u bɛ nin na halisa olu ni bɛ se ka kisi cogoya min na joona Mariam Traoré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan.
ya keleya tomba Nations Unies ka banfla bulamatigiw casque bleu ka fara ni la kisibagaw ka no ye sécurité ye munu be jadi jakulumaw ka dagayɔrɔw fanfɛ Siri jamana kan ye wele bila bi araba duniya jamakuluba communauté internationale ma k'u ka dɛmɛ bila ka taa joona joona walasa ka se ka maaw ni kisi munu balanin do hali bi so binenw jukɔrɔ ni dugukolo yɛrɛyɛrɛ in kɔfɛ n'a kɛra tɛnɛndon Turki jamana ani Siri jamana kan mɔgɔ min fagara hakɛ sera mɔgɔ 10,001 ma mɔgɔ 2,600 olu de joginen do Siri jamana kan munu fanba bɛɛ lajɛlen bɛ u ka jamana kɛɲɛ ka yanfan ka taa tilebiyan fanfɛla la yɔrɔ minnu minɛlen do jɛkulu maramafɛntigiw bolo a marabolo minnu ka suru Turki jamana la tigɛlen do ka bɔ Siri jamana ɲɛmɔgɔw ka mara kɔnɔ minnu degilen tun do ka dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ Ankara yɔrɔ min n'a minɛlen do gɛlɛyaba kan u ka dugukolo sanfɛ an bɛ dɛmɛ ɲini joona diɲɛ jamakuluba communauté internationale fɛ u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la walasa ka se ka dɛmɛ lana dugudenw ma minnu ye kasara sɔrɔ dugukolo yɛrɛyɛrɛ in senfɛ fo kulu ka bɔ joona diɲɛ fan wɛrɛw de fɛ ka na dɛmɛ la ni marabolo ninnu kɔnɔ nin kɛra duniya keleya tɔnba Nations Unies ka banfila bulalamatigiw ka tɔn kumalatɛmɛla Mohamed Al-Shibli ale ka laseli ye AFP ka kunnafoni diso kan ɲɔgɔndan teliman de be ka taa waati yɛrɛ jateli ma mɔgɔw de be ka sa sanga o sanga minnu fanba bɛɛ lajɛlen balanin do so ninnu binnen jukɔrɔ a ye min fara kan a ka ca ni denbaya 100 caman ye olu bɛɛ lajɛlen tununnen do a dɔw balanin do so ninnu jukɔrɔla la maa minnu nalen do kana dɛmɛ do u yɛrɛ ma n'u be wele ko bénévole olu mɔgɔ hakɛ sera mɔgɔ 7,300 ma nin bɛɛ lajɛlen de be wuli kajɔ la kabiri dugukolo yɛrɛyɛrɛ in kɛra nga an mago bɛ mɔgɔ la hali bi walasa ka se ka dɛmɛ do baaraw ka kɛ kɛnɛ kan yan wulu minnu ka baara ye ɲinini ye n'a be wele ko chien de recherche walasa u ka se ka don dugu jukɔrɔlaw la ka maaw sumata ni ka dɔn maa kasaratɔw be yɔrɔ min na o wuluw t'an bolo i n'a fɔ Shebli a b'a lase cogo min na a baara ka gɛlɛn kosɛbɛ baw baara bɛ senna nɛnɛ kɔrɔ ka fara tɔrɔsi yelenw kan min dɛmɛ fanba bɛ ka bɔ duguden dɔw yɔrɔ walasa ka se k'u dɛmɛ u ka se ka mɔgɔw ɲini a caman wɛrɛw de be yen minnu be ɲinini na foyi t'u bolo sisan an ka Mariam Traoré la mais a ka gɛrɛn kɛnɛ kan u be kuma la bazin a n'a baarakɛlaw kan gɛrɛn Mali jamana kan kabri lawale la galadonaw ka baara nafa tun yelen do wa a tun dɔnnen do kosɛbɛ Mali jamana fan bɛɛ baw maa bɛ se k'a fɔ ko galalafini n'o ye bazin ye tun ye Mali ka bugulatigɛ dɔ ye min bɛ wele ko identité maliden tun mana taa diɲɛ jamana fan o fan k'a sɔrɔ galalafini b'a la tun bɛ lakodɔn ni k'a bɔ tɔw cɛla yɔrɔnin kelen k'a masɔrɔ a kana bazin donni ko ɲuman fɛ min tɔgɔdiya tun ye galadonaw ta ye galadon kɛra sababu ye ka tɔgɔtigi caman de bange Mali jamana kɔnɔ du caman balola gala sababuya la min baara fanba tun bɛ kɛ musolakaw fɛ ka ta o waati la fo kana se sisan ma Mali galadonaw ka baara caman de bɛ ka bɔ la ka sabu kɛ tubabu gala nali ye Mali jamana kɔnɔ o kama bi an wulila ka taa Bamakɔ sigida 4nan kɔnɔ Kalabankurakaw fɛ Jɛnɛba Dumuya galadona masa do min bolo bɛ gala la a bɛ san caman bɔ nka ko gɛlɛyaw b'a ka baara kɔnɔ ne ye galadona ye Gesner ko nali a kɛra an bolo dugu ye dɔɔni parce que muna a bɛ ka don an ka galadonkaw la o y'a sugu dɔ donc a kɛlen bɛ k'an sɛgɛn baara la baara in dun ye an wolola k'a sɔrɔ ye ne yɛrɛ ye galadon ta n ba de fɛ ne bɛ galadon in n'a ka taa da n bɛ se k'a fɔ n wolola gala in kɔnɔ ka mɔ galadon na ka furu k'an to galadon kelen n'a fɔra ko Gesner couleur ma nana ka tila tuguni an bɛ jɛman min sa k'olu gɛlɛya a ye kiliyanw tɔɔrɔ kosɛbɛ Mali kiliyanw bɛɛ degunna la minnu bɛ kɔkan fɛnɛ n'an bɛ baara kɛ ni kɔkanmɔgɔw fɛnɛ bɛ n'a ta u bɛɛ degunna bazin gɛlɛya ka na bɛn ni Gesner couleur ma fɛnɛ bɔli couleur ma nali o ni dɔ in fɛnɛ sɔngɔ gɛlɛyara u b'a fɔ k'u bɛ taa couleur ma sa 1,800 da bɛɛ b'a la o de an sɛgɛn dɔɔni baara in kɔnɔna galadon filɛ nin ye cɛ b'a kɛ i n'a fɔ muso b'a kɛ galadona Jɛnɛba Dumuya a da sera o yɔrɔ ma a ka baarakɛla mɔgɔ hakɛ bɛ se mɔgɔ 30 ma pɛntirikɛlaw b'a la sirilikɛlaw b'a la galadonaw b'a la bon hali o la yɛrɛ an b'an débrouiller dɔɔni dɔɔni baarakɛlaw b'an bolo cɛmanninw b'an bolo an yɛrɛ denw b'an bolo walidenw b'an bolo olu bɛ baara kɛ mɔgɔ min bɛ n bolo a bɛ se mɔgɔ 30 ma min bɛ pɛntirini da minnu bɛ sirili kɛ n yɛrɛ den dɔw bɛ n bolo minnu bɛ n dɛmɛ galadon na ka baara kɛ an ka galadonni i b'a ko i bɛ fɛn bɛɛ k'a la n'a donna ka ɲa a tɛ foyi bon Gesner don filɛ nin n'i y'a don i kana donko kelen koko kelen donc a n'an taw tɛ kelen ye ne bɛ welewele da bila bɛɛ lajɛlen ma an ka farafin gala an ka continuer an ka gala fɛ a b'i bolo dɔw yɛrɛ bɛ se ka san 10 kɛ a tɛ tiɲɛ a ɲɛ tɛ bɔ an nɔ la a couleur tɛ bɔ an nɔ la galadonaw ka bazin tun kɛlen don ka Mali muso bɛɛ kɛ baara ye Aminata Traoré ko k'ale ye client ye k'a ka bazin bɛɛ lajɛlen
kelen bɛ don galadonnaw de fɛ. Ne bɛ kɔɲɔlaw ne bɛ denkudilaw ne bɛ n ka fini bɛɛ de don jɛnɛfiya ka gala ka ɲi yɛrɛ de wa a bɛ gala kɛ fini n'a yɛrɛ de kosɛbɛ. I mana n'i ka fini ye ka taa don i ka kungo o kungo la. labɛn tɛ taa bazɛn fini kɔ. an ye min sɔrɔ VOA Bambara ka bi gɛrɛn kɛnɛ kan o de tun ye nin Mariam Tarawele. an balimaw ni mina dansigi kɛ an ka bi jɛmukan na kunnafoni ninnu farala ɲɔgɔn kan Sheikh Thierno ani Selimu Keyita fɛ a laseliw kɛra o ye ne Kɛyatu Tarawele fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ.